min ɲininka a b'an ka sarati kɔnɔ an tɛ olu jaabi an ka keso jaabi la furuko de ko dɔ de ye muso bila muso b'a ka idasigi la a tigi nimisira a ye ci bila muso faw ma ko a ma ko b'a ka muso la ka segin k'u ma sɔn ko o muso bɛ se ka furu cɛ wɛrɛ la wa ni kibaruya bɛ segin ka t'u ka kabila mɔgɔw de ma kabila fila in de bɛ sigi ka nin ɲɛɲini parce que Ala y'o de fɔ Kurana kɔnɔ وإن تفتم الصغار بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها ala ko furu ɲɔgɔnma fula nasirana ko sɔsɔli k'u ni ɲɔgɔn cɛ kiiri tigɛla ka bɔ cɛ ka mɔgɔw la kiiri tigɛla ka bɔ muso ka mɔgɔw la olu ka bɔ lajɛ o ɲininkali tɛ se k'o jaabi parce que o ye ko tɛ fula ko de fanfula ko de don ɲininkali kɛso jaabi tɛ o ye hali saudiya n'i ye muftiw ɲininka furu ko la u b'a fɔ a ka taa kiiri tigɛ o de la u tɛ sɔn ka jaabi تلقين البيت لكن مبلي هلا وما وتسلا كمان دوا لافريكا إلى ترى كرسا ننتين كمان الله قبلنا kon ne nyammi nyininka ko talqin al maut kasu ka kebuya ka bilasira yaro hadisa do bena abu mama ka hadisa koni aye sutura ko aka jwa kunna ko karasa ibnu fulana ti kwaba abatu ko fo kafaraka ko ibora min ka jiya kono ikana nyina ko de min yeseri kuma fulai ni yujabi ikana nyina ko de ni hadisa min fulani nya sahalente hadisi daif hadisa sahalente foi teseka su ke buye ka kaburu kono yini min dona ala yero yodo يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا ويدل الله الظالمين alakum mu'min mu'mini alabe mu'minu sabati jiyanya na maya kono yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya fil akhirah wa yudillu Allahu zalimin akum mu'mini alabe ka kuma sabati jiyanya na maya kono la gara alabe ka kuma sabati me jalimi alaba le fila ka kuma wala donc don ke baw yenni aya tawsiri ko ewa kaburun ni kali mu'mini nyuma alabi ka kuma sabati tawhid kuma de be fo idala jiyanya na maya kono ki ka kuma sabataka ewa kaburu fana kono alabi ka kuma sabati tawhid jabika ibe kuma sabati le defo donc hada maden ka kaburu jabi be dila ki yere nyana maya de to du ko ina be dole ke go yalite o yoro na fo ina ka dole ni na ma do yila ke go ya chogo bala ko yidillahu jalimin awala be to nyali kelalla fili kuma la ete se ka fo ina ka dole donc hadisa mi ñu hadisa sahalente ko tale le sale pa ki da da o sebe agara na ko alla ko de sale le ba ala ka bishani ala ta bila la ta da la ba le ko bele ta pra de na ro ye de ara do ko jaba ona na ila ko ni ka ko ni nyammi fo wata su e wa talaba salli fule kare sungalo talaba salli ko ni ya ki ka soko be se ka chama ke men ni etara misri la ibe se ke jonna juman kanyi ayre tara hadisa fo fona ko ci do ka salla ka soko no de kanyi akane ko kabram be mi fo mboye nafila salli min kanyi soko no we kele na nafila ko arawatibu salli fana nye nani akofe fula futuru ko be fula safo ko be fula arakatal fajri ciden ko salli min kanyi ka sokona kambe nono de mi salli ni islamiya sare jamade kama sariyai ikato salli jamana ode kanyi kele kasa sungalo nafila munu fulen ni sariyai jamade kuma sariyai dina ye jamade kuma sariyai ikato salli jamanu fe misiru kono ode baraji kanyi ode baraji kacha katebe kele ko salli donc ciden ko ay sallaka so ko nakanu ke kaburiye o be arawati budem kelena nafilan afdalu salati al-mar'i fi bayti Allah maktuba
hada maden ka salli be kanyi ka sokono ni fardawte doni ke bawo yo bilade kelena nafila wudeka arwati wonnunu ikelebe nafila munu salli kide ko nunu de ka ke sokono me salli o salli ni jama de kera masariya ikato salli misiri kono jama do ko de kanyi sungalo nafila be ko de foi kato salli jama la misiri kono ko de kanyi katebe kelen ka salli adanya len nyamare erun to kaso adanya masa so kaso ngatanga na so iki so kaso patikenga tibala ramata tenso ken pa bo ko akadde muso ko saru sungalo ya soro abana baka todo me anana keneya salonta ayosara ko nyinan fana sungalo fule bana bala tuni bana baka todo abake chugodi ko tusura be jurudeta na kenera abasa tanke bana do bana minni dogotoru yaira bana imbe furake be keney bi resoro abe jurudeta ni akenera abasa na ngaju de jumangane ado yuti tallegarege ko ta sonna gurbani sada awanda dan segedo sino sikina sada angkana urane ko Allah uratas ko ka wanga to ko bare ni bana ko na ngaju de jumangane ko akanyi ni kalifulo ko ka wajulu ke juma kutubanye nyawo jabiya maharime uruna ni wona na sagira kata jabi koroma akanyi minye juma nye fela kutubanye ka wajulu ke anko ahli sunna wal jamaa ko laysa bi masru ko sariyate ubu kadella ke hadisa ye ciden konna anta hallu yawmal juma hadisa na mi abdauda kono ciden ko juma do mo kana faranyu ka ko be wajulu ke waya hadisa sahaleji wala ahli sunna wal jamaa karamu yukadella ke ne hadisa de ko juma kutubanye wajulu te kele fulanna salafu tilela ata sebola kana tabino ko atunte wajulu tumteke kutuba bunye salafu tilela atunte sariyate uko fana tinyali bada fana parce que salafu tilela min tumbe mishiru kono ni tara imaybe qur'ana kala imaybe ka jikrula imaybe salli imaybe duaula ni wajulu kala e wajulu dabna ni bebe tinya abebe sukra ni ko be qur'ana kala mo be wajulu ke be sukra ni ko be salli mo be wajulu be sukra ni ko be ka do ke mo be wajulu be nyagam be sukra ni ko be jikiru ke mo be wajulu be nyagam be sukra be ni be tinya donc ambe min fo sunnate et puis abe ko mi kutuba fulade ou be kutuba saba silamiya sariya ya kutuba fulade di jumama almanu be kutuba fulade kala mais ni awuye wajulu kala do bilanye waye kutuba kala almami fana nana ka kutuba fulade kala kutuba kala saba kutuba saba te juma don et puis ado yere fule iba soro wajulu kala ye mawdu min tay iba soro mawdu de labbe lembe kutuba kala na bolo kana ubebe ke mawdu kala je masala dola sisa juma na ta fure ani jakatul fitr bone kaso wajulu kala dobe se kata sisa be ale ba fo ko ale ba ke jakatul fitr ka iba sura de mami fana ya ka kutuba labbe jakatul fitr ka mawdu kele ni mbafo ni almamina na basuru ni nyemu go tilofa ube ni famu te kele ni iba sura wajulu kala be se ka fendo fo jakatul fitr kola kutuba kala na be se ka fendo fo jakatul fitr la ube bonyo ko qura ube mo bila kono na filila abe mo bila kono na filila donc nunu amanka kake wajulu te sunnate tienu bala sharafu tumake abe do tiden karisa kono na anta halu yawmal juma donc munu fana bake ko juma do de ko lube mo so ko jama min be fara nyugon ka juma do ko ni juma boralo luto nyogona so wodi ato lube profete ko waju ko lakara obe kutuba kala na de ko jama ma fara nyugon ka juma do e kamade jama min nana misiri la juma do fara la nyugon ka kutuba kala na de kama ale de kanka programu dila si sabe mo go lakala chobe ni min wakati do abese ko la famu tewno ko lakala chobe be kutuba kala na de ko o fara la nyugon ka de kama o ma fara nyugon ka e kama
donc an bɛ min fɔ yo de juma ɲɛfɛ wajuli kɔni kutuba ɲɛfɛ wajuli kɔni sunna tɛ a tɛ diina kɔnɔ sunna tɛ salafu ma kɛ o ko tan laban ko k'a fɔ don o don ka kula la kada o ye bida lesigi t'a la ou bien ko k'a fɔ don o don ko i ka dɔrɔmɛ kelen sara ka di ninnu ye bida lesigi tɛ ninnu fo n'an sira sugu o sugu i bɛ se k'a kɛ i b'a kɛ mais k'a bila la ko don o don dɔrɔmɛ kelen ciden ko man hadasa fi amrina haja ma laysa fa huwa radd fi riwayati man amila amra laysa alayhi amrun fa huwa radd ciden ka baara tɛ ninnu kama mɔgɔ bil'o la ninnu ye bida lesigi t'u la diina kɔ sarakati bɛ k'a kɔnɔ dɛ mais nin kɛcogo tɛ سروت خبر الله غنا أنكو لمي تي شنو قلنا كان أنا دبر لكم شارع قلنا ما كنا دبر bo kone ale mɔgɔ min garjage den na ko sariya ye mun fɔ o la sariya ye mun fɔ o la ni ayiwa a tile wolonfila na sera y'a dɔn hadisaw dɔ nana ko i ka salli wele a kini turo la i ka jɔ laman turo la a si ma saha mais dɔnni kaba ko n'i ye salli wele kini turo la muso jiginna yɔrɔ min dɔrɔn den bɛ de bolo la a nana yɔrɔ min dɔrɔn a bɔra ba kɔnɔ dɔrɔn yɔrɔ min dɔrɔn a bɛ e tɛgɛ la i bɛ salli wele o yɔrɔ de la dɔnni kaba ko n'i ye salli wele kɛ o la baasi t'i kan mais hadisa in ma saha mais salafu ma wuli n'u b'o kɛ mais o yɛrɛ n'a welela yɔrɔ min dɛ mais anw ta bɛ cogo min muso bɛ jigin dɔgɔtɔrɔw de bolo o kɔfɛ u b'a bɔ ka di e ma salli wele in kan ka kɛ yɔrɔ min o taara ka dan kɛ o ko a bɔra yɔrɔ min de dɔrɔn ka kuma fɔlɔ ka k'a ye a taara ka dan kɛ hali n'i ma kɛ o la k'a sɔrɔ fana k'a dɔn hadisa fila in si ma saha tuguni donc ni tile wolonfilanan ni a jiginna nin cogo la i bɛ ka so la i den jiginna dɔn min bɛ se ka tɔgɔ wele tile filanan bɛ se ka tɔgɔ wele tile sabanan bɛ se ka tɔgɔ wele ni mɔgɔ min ko n bɛ den wa dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ tile wolonfilanan ni n ye n ka saga faga n'a tɔgɔ wele baasi t'i kan i bɛ a kun di a kunsigi ninnu n'u y'u pɛsɛ u bɛnna garamu hakɛ min na warijɛ la i b'u sarakati n'o garamu hakɛ ka dɔgɔ a bɛ bɛn sefa hakɛ min na i b'a valeur sarakati fantan dɔ la donc saga ni cɛ dɔ saga fila n'a se b'i ye ni saga fila se t'i ye saga kelen n'o yɛrɛ se t'i ye a binna ka bɔ i kan ni denmuso dɔ saga kelen n'i ye denkundi saga faga i b'i ka so la n'a ka di ye a sogo tani a ma tobi a sogo kɛnɛma a kɛnɛma a tila mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔ ɲumanw so i yɛrɛ ka dɔ dun n'a ka di ye a sogo bɛ tobi n'i y'a tobi mɔgɔw wele u k'a dun baasi t'o la n'i ye jama fara ɲɔgɔn kan i ka so kɔnɔ pour denkundi saga ka dumuni tilefɛla la i ka n'o de dun hali n'i ye minfɛnw dun ni fɛnw bɔsɔn ni fɛnw dun ma baasi t'o la mais dɔnni kibaw y'a yira min ye denkundi saga in tɛ depuis sɔgɔma joona k'a kɛ kɔɲɔ ye ka jamaba fara ɲɔgɔn kan ko denkundi u ko ciden m'o kɛ sɛbɛw m'o kɛ ciden m'o kɛ sɛbɛw m'o kɛ mais ni mɔgɔ min y'o kɛ ni diina tɔgɔ ni sunna ye i ye bidiya kɛ mais ni yɛrɛ de y'a kɛ ne ma kɛ ni diina tɔgɔ ye dɛ ne ma a kɛ ni sunna dɔ dɛ n yɛrɛ de nisɔndiyara n y'a kɛ lejina dayima ye min fɔ baasi t'i kan na o b'i bolo mais i kana kɛ ni diina tɔgɔ de n'i y'a kɛ ni diina kɔni tɔgɔ de k'a jateminɛ ko a bɛ sunna de kɔnɔ sɔgɔma joona i k'a kɛ kɔɲɔ ye ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ka dumuni kɛ ka dumuni baw tobi denkundi saga yɛrɛ ma faga fɔlɔ ciden m'o kɛ sɛbɛw m'a kɛ kana danbe ka taa diina ma kana danbe ka taa sunna ma mais ni mɔgɔ min y'a kɛ ko n ka laada de don ou bien n y'a kɛ nisɔndiya de kama ne m'a kɛ ni diina ko ye lezina dayima ye min jaabi jurugu t'i kala mais sunna kɔni tɛ kana a danbe ka taa sunna ma donc an bɛ min dɔn nin na wɛni ne ko muso kɔnɔma den min b'a kɔnɔ ka ja katiri fitiri k'o bɛ cogo di a ma wajibi kan mais Usmana bun Affan tun b'a bɔ n'i y'a bɔ baasi t'i kan ko denyɛrɛnin musoman a kun bɛ di wa sɔsɔli b'a la dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔnnibaw dɔn ko ni ciden ko wa min to hali wuli a ja a ye tɔɔrɔ bɔ a kunkolo la ko o ye de kunsigi fɔlɔ min b'a la ko cɛ ni muso bɛɛ de kɛlɛ ye minnu ye hadisa ta nin cogo la u ko muso ni cɛ bɛɛ de kɛlɛ a bɛ kun bɛ di dɔnnibaw dɔ fana b'a kan komi gunba ibn Simin olu b'a fɔ musoman i kana a kun di waaleykum salaam
ko ka kutuba be bambana kanna kutuba ka fu bambana kanna juma do be chugodi don ke bawo yayira ni be kutuba kala mo yere nute arabu kamme ka kutuba korofu ye ka kanno ka wajibi de ni mo ke ma kutuba kala parce que ala ko qur'ana ko no ma rasulna min rasuli illa bil lisani qawmihi li yubayyana lahu ala ko ne ma cide sisti foi kam mo be kamimbe mbi chino de puri kashe ka bangeli kuye emi fana be kutuba kala ikam mo wuye ede be cide nola ikam mo wuye ube kamimbe foi ka kutuba kala odela ode ya to yi waju yi hakili jiki men ni eye kutuba kala rabu kanna uluta rabu kamme imu waju imu hakili jiki donc fo kutuba kala mo goye de be kamimbe ciden tumbe kutuba kara arabu kanna sebo tumba kara arabu kanna no yasur arabu de kacha ani fona ulutilela nu ya hali jamana mimmina ni be kanwure de fo ni sambe yere ma kallangi be yere makake arabu sebo tilela parce que fanga tumbe silama de umaru no tilela ulube berede ke ikana kanwure fo ni arabu te wala bebe arabu kande fo hari nawu ye farafunde sauba be langi wore de fo nu yaw ka silamau sebo ye keleke kaka jamana soro ube mogo de toy munum baw kara arabu kan ni sambe yele makal langi be yele makaka arabu kan ko de ato lutum be kutubo kala arabu kan abe ba de me arabu kan de ube chaban go de me e chide nyere tilel la barna tumame mogo kuma sera chide be uwele kana dina mute arabu kamme ngo chide nye jede buni sabite bila kwa kata kamwere ukala pura kake dala mina ani mugore muni nyonje shawul silabu nteme ko tiletani duru nyogona jede buni sabite tara embrene kankala yahudiya ukakala tiletani duru nyogona atara kala ka do pasga ne arabu kankasu ni ciden ba fe ka yahudiya munun wele kana dina ma abeke dalla mina munun nyonje ciden be mi ufale ba lase nonuma ni nonu fare mi ufale ba lase ciden donc o yayira fo kutuba ka kala kande la mo be mimme donc har ni awdul mabud ni ya tabu dawda ka sarha do de ako alaya kutuba wore de ko jikiru ya ayyuhal ladina amanu janu di lis salati min yawmil jumu'ati fashaw ila dhikrillah doni ke ba ko zikrillah ye ni kutuba inde ala ye kutuba wala ko zikiru de hakili jigi bonni ye kutuba karam mo wuye ulu tarabu kanna ima fu ka kanna e yo hakili jiga e mo hakili jiga make kutuba yo al kutuba fana el muhatabatu ko kuma nyogonya kam mo kuma nyogonya ka kuma mo fe ni ne nana ka kuma efe langila ite langi mimbe ni kuma nyogonya wa mi kuma nyogonya parce que ni mi fo itabe donc ambe min fo doni ko bawo ko kutuba yere ni ma kala arabu kanna mo ye munun ta arabu kamme ima kala ko kanne ma kutuba yere kanwe aw man ka jamae be filimi na biye kutuba kala bila jamae kono burusu ni fewuna me min yere be min bari kale be ayaw yere do fo atu korodo abe hadisa yere do fo atu korodo e min yere bake ko kala e mu korodo jamade bano do mo be mo filila wa de la ka fonni sanfela la ya to korba do wulila ado asibe sambi woro fala ko fo kutuba ka kalambo ye kande la ube mimbe akwa lebe kuma shinshi uluka dugula almami mimbe ate kutuba korofu ala ya ko kadde miseli do kala na kofi anale dugu kono almami banane dugu mo be benaka kafo an demmi nana ka boko fe na kala na ka kutuba kala ni juma almami mankene ayele nan min barika ayo kutuba min kala aya korofo ja kutuba ngora muso koroba do jogoka abe juma in kono misiri jigine utara so kana ni telefone muso koroba be kasi akwa de tesika dumune abe kasi ko mundo ko almami yem mi fo ne ka jogolo aye min fo anofe fana jiya la jaba lagara la jaba aye min fo anofe ko muso korba de saraka dumune utara kama na inofe ko ye kutuba min kalanna anana akomba karasa mundo ako ye kutuba min kalabi ne jogodo de e fana ye min fo anofe de sirala akomba karasa fura bolaw ako fura munya ko ibe tubike
ako banya wa kunya darbila borala be ka bokara ako yala nin ka donkelen ka kutuba amma usanni samu ka kutuba nya kutuba kale donc fo kutuba ka kala kandela bogo be kambimbe majabi malika de ko kutuba kana kala kamurela mais delita ta bolo qur'ana ni hadisala akode doro ko cire na ka sego tumbe kutuba kala arabu de la kele afulana maliki ya fode arabu kambe kolosi chogomi mugo bu jando arabu kanna ka kala chogomi nute kamure ufo maliki nunu ya ke wode kama arabu kan tangali puru beka arabu kan kala ako pasike ni be ya do ko kutuba be kala arabu kan de la te kala kamure la ko bebe arabu kan kala ka do uya ko hakilina de kama me kutuba ba ke ka kala kamure la aw nyanyanyi ni maliki ka hakilina da ha donc kutuba be kala mo yede woni ya to don ke ba ko yere hari ni munu yene da min barika nu be kutuba folo be ke arabu kanye ka kutuba fulanna ke ewa ka yele makka ke bambanan kanye ko tanke ni ibe jama min kono ute arabu kamme kana tampere di mogola ni yele na min barika doro donc aya nunu hadisan nunu ulu fo chogola arabu ra ka to be ke uka kanne ikana tampere di mogola e ma ye misiri chamana munun ba damina arabu kanna furo ka kutuba furo be ka arabu kanye mogo ba be ke sinogola parce que utame na be arabu kanna bebe sinogo beba kumbiri me nana na bamran kanna de beba kumbiri donc olay kana tampere di mogola na ya sorbe misiri ko ni kono arabu kando no kachaye ute ewa kamure do do fana be arabu de do mogo woro fana be wulote arabu me doni ke ba ko ninna ibe se ka fo arabu kanna ni min fo arabu kanna ina korofo kamure la pour jama fulen be kanna faso arabu kando no munum be ani munum fana ta arabu ka bebe itayi roswala ibebi tatala ne ni be yoro min ni wa ubeye chogoya kelende ute arabu kambe afuka kanna ibe aya nunu fo dorobe hadisan nunu fo arabu kanna dorobe korofu yo kanna subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka